Radio Royal FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma bi ye talata ye ka bɛn maskalo tile 9 san 2021 kanbagaw nɛgɛ kaɲa 8 tana gosira anw fɛ yan ni sanganya 3 ye o waati kelen o filɛ nin ye Moriba Jala ale ka montu baara ni waati na ka denbaya la o waati kelen kanbagaw o filɛ nin Ibrahima Jakite Ibe ale ka montu la sɔgɔmada na ka denbaya la o waati kelen kanbagaw o filɛ nin Elajo Madu Sanogo Nyele Madu ale ka montu baara ni waati na Nyele kanbagaw waati kelen fana sɔgɔmada na o banga kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye kalafili min tɛmɛna o dongo kɔrɔbarikaw fɛ yen an sigiɲɔgɔnkɛ dɔ n'o bɛ tali kɛ Madu Sanogo la kunnafoni fɔlɔ y'a ja k'a fɔ ale ye se sɔrɔ député kalafili o tɛmɛnen na kunungo kun ye musow ka donba ye 1887 o don min ni musow kɔni ka laɲini bila sen kan diɲɛ sirigenan tɔnba o naga kɔrɔ o san kunbɛn o dɔ de kun ye kunungo ye o doni bi cɛ san 100 san 60 ani san 4 o satikɛla o ɲɛnajɛw kɛra an fɛ yan Mali la kunungo bandaw a ye musow bisimila kuluba o hakilina caman di ɲɔgɔn ma politiki nasaw la Kodem ale ni parti caman farala ɲɔgɔn kan kunungo k'u ka lancement politique k'o kɛ an bɛ Ala dɔnna k'a fɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka taa yen kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ RPM fana ale tun bɛ wuli ka jɔ la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ walasa ko u ka parti ka ɲɛnamaya Senegalikaw fɛ yen Ousmane Sonko o ko o ye lafiya da di a ma a ka taa ka so wa selen kɔ so a ye kunnafoni fɔlɔ minnu di ko ni y'a daminɛlen ko o tɛ sigi bilen Macky Sall k'a ka tiɲɛ fɔ Senegalikaw ye ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dokubaru bakurubaw ye a don bɛna walawala sisan aw ye balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an ka sigida kibaruyaw la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ Nyelekaw fɛ yen Nyele Madu ale min ni ale ye Zegua kanu kosɛbɛ a y'a seko n'a damayira kɛ Zegua développement la kalafili min tɛmɛna sibiri tɛmɛnen in na jaabi fɔlɔ minnu bɔra ni sigi kelen bɛ nin waati in na ka cour constitutionnelle ko ka jaabiw kɔnɔ u ye a yira k'a fɔ kalafili min tɛmɛna ko Madu ye sanfɛsala cɛ o n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni mandat in ko Ala y'o fana kalifa a la san 5 bɔɲɔgɔnko a bɛ n'o kɛ député la Kɔrɔwari jamana kan o la kɛra min kɛ o a terikɛ min bɛ an fɛ yan n'o bɛ tali kɛ Komana Jala ya a ye foli ba lase Madu ma ka a yira Madu la k'a fɔ a ka senkɔrɔma dondonni a bɛ Madu ye bi a bɛ Madu ye sini Zegua ani Nyele kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madu yɛrɛ hakilina min b'a la an ka jamana fila in dologo ɲɔgɔnna la ko hakili to Madu la ani ale Komana Jala k'u bɛ se ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ min n'o laseli kɛra kunungo jaabi kun fɔlɔ bɔlen na k'a yira k'a fɔ an sigiɲɔgɔnkɛ an'an badenkɛ Nyele Madu Sanogo ko kunnafoni fɔlɔ y'a yira k'a yira k'a fɔ kalafili min kɛra o sanfɛsara ko a y'o cɛ Mali kibaruyaw la ka sanga 8 mars ma an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ Mali musow bandaw a y'u bisimila kunungo palais kɔnɔna na o satikɛla o ye hakilina caman di ɲɔgɔn ma kunu musow y'a jira k'a fɔ diɲɛ seligiran sayida tɔnba olu ye sarakisɛ min ta n'o ye sarakisɛ 13nan a 25nan ko o ye fɛn ye fɛn min o ye muso ka laɲini de ko fɔ Madame Baranga Kasarawe ale min n'ale bɛ ONU ka lasigidenya la an fɛ yan a ye nin kunnafoni di kunu ko o siratigɛ la Mali b'a kan ko nka hali bele Mali kan ka dɔ kɛ halisa ka ɲɛsin musow ma walasa musow bɛ se ka u lafiya cogo min na u ka baaraw la kɛmɛ sara dɔ la a jirala k'a fɔ baarada fara politiki sira kan ko ka jɔyɔrɔ 30 di musow ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Madame Baranga Kasarawe a ye o laɲini kɛ halisa Mali gouvernement fɛ Madame Buhari Bintu Funɛ Samakɛ ale y'a jira k'a fɔ ko coronavirus kɛlen bɛ dankari fɛn ye bi an fɛ yan diɲɛ kɔnɔna na ko nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka d'a kan muso tun bɛ débrouiller ka fɛn o fɛn kɛ lajɛrew ni fɛnw la o bɛɛ lajɛlen dabilara nin waati in na ko o don n'o kɛra bɛɛ a ka ca Ala fɛ k'o bɛ na ni gɛlɛya ye sigida la o siratigɛ la
an b'a ladɔnniya k'a fɔ bandaw nin bɛɛ lajɛlen kumalen kɔfɛ a ye kuma ta a y'a ja k'a fɔ Mali ye jamanaba ye sariya fɛn fɛn filɛ ni maaw bɛ ka kofɔ ko sariyaw Mali jɔlen b'o sariyakisɛ kan kabiri a dira don fo kana se bi ma a ko ale dun b'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka fisa ale bɛna waati min kɛ jamana ɲɛmaya la musow ka hakɛ tamaki t'a la k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa musow u bɛ se k'u ka hakɛ lakika sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka lafiya u ka baara la cogo min na bandaw a ye nin jira a y'a jira k'a fɔ muso ye fɛnba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali yɛrɛ tabiyaw la ka d'a kan ko n'i ye cɛba fɛn fɛn ye i b'a sɔrɔ musoba de bɛ a kɔ so o la ko ni lajɛrɛ tun kɛra fɔlɔ bandaw ka kuma la ni lajɛrɛ nana gɛlɛya ko a bɛ fɔ ko o ka taa so fɔlɔ yanni sini cɛ ni min bɔra la ko su ye hakilinandi waati ye o hakilinandi o ti dɔwɛrɛ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o y'a ye k'a fɔ kuma min fɔra cɛkɔrɔbaw walima masakɛ a bɛ taa kuma nin da muso tulo kan a ka ca Ala fɛ ni muso ye fɛn min fɔ ko a ka ca Ala fɛ ni dugu jɛra o bɛ kɛ sababa ye masakɛ walima sotigi a bɛ sɔrɔ ka na n'o kuma ye k'o ɲɛnamaya ko muso bɛ jɔyɔrɔba la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen na bandaw a ye foli se u ma halisa Mali ye jamana min ye muso jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ ko o kɛlen don k'u jija o la walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔ cogo min na lajɛrɛ bɛ togokaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ min ni fɛn min n'o ye Zeni Mulaye ye ni ale ye minisiri an fɛ yan Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ kɔnɔkow ɲɛnabɔli ma ka sanga Isa Kawuji min fɔ o don ko fɛn min n'o ye colonel Asimi Goyita ko a bɛ kɛ candidat ye kalafili nata in na la Zeni Mulaye ale kɔni y'a ja k'a fɔ ko o kuma min filɛ o ye k'o tɛ tiɲɛ ye ka d'a kan ko yamaruya min bɛ yen n'o yamaruya kɛlen bɛ sababu ye ka Asimi Goyita ka kɛ vice président ye ko o tɛ se ka Asimi yamaruya ka e bolo mana bɔ kalan nɔfɛ o ko an bɛ waati min na komi sisan an tɛ candidature ko kuma la jamana bɛ se ka basigi cogo min na Zeni Mulaye ka kuma la kunun k'o lomɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a da sera nin ma o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la wulikajɔ caman bɛ yen bi kunnafoni caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔna na yan bi parti politique caman jɔyɔrɔ yera o danyɔrɔ yera Mali yɛrɛ kɔni baaraw la o siratigɛ la caman kɔni y'a ja k'a fɔ min ka fisa walasa Mali an mago bɛ yɛlɛma min na o ka se ka yɛlɛma ko o fura fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye ka Mali to sɔrɔdasi ninnu bolo yanni waati cɛ a ka ca Ala fɛ o mago bɛ yɛlɛma min na ni olu kɔni tɛ ko gɛlɛya b'a la i n'a fɔ a fɔra cogo min na Isa Kawuji min kɔni y'a ta fɔ k'a jira k'a fɔ Asimi Goyita k'ale ye candidat ye wa a kelen tɛ jɛkulu caman bɛ yen minnu hakilina don minnu bɛna bɔ donna a nataw la politique nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CODEM ale y'a ka lajɛrɛba kɛ kununko palais de la culture la jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na nin kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Useni Amiyɔn Gindo ni an b'a fɔ ma ko Pulo ale ye CODEM président de ye o siratigɛ la ka sanga CODEM parti yɛrɛ ka wulikajɔ ma lancement politique o kɛra kununko a ye jama wele ka na hakilinaw jira nin kɛnɛ kan ani parti politique caman farala ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen sɔnn'a ye k'a fɔ a ka politique taabolo ka ɲi o siratigɛ la u nan'o kalifa a la ka kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye jɛkulu min n'u o b'a fɔ a ma Mali la bi ko Jigiya Kura Mali o Jigiya Kura n'a ɲɛmaa kalifalen bɛ Useni Amiyɔn Gindo la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lancement politique o de kɛra kunun jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ni kana nin kɛnɛ kan a ye foli se bɛɛ ma a y'a jira k'a fɔ fɛn fila don ale bɛ sɔnkɔrɔma dondonni kɛ kosɛbɛ transition ye ani sɔrɔdasiw ye kelen a filanan ko maaw wele kun ye min ye sanni sɔnni cɛ kalafiliko bɛna bila sen kan a bɛna daminɛ fɛn min na o ye référendum ye référendum kɔfɛ kalafili minnu bɛ yen ko CODEM a n'a a jɛkuluɲɔgɔnw u ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka sanfɛsira cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Pulo nin y'ale hakilina de ye RPM ale tun bɛ Tombouctou ale fana ye lajɛrɛba kɛ Tombouctou k'a jira k'a fɔ ko RPM jamana ɲamakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta a ka fanga dafalen don ko o t'a bali k'a fɔ ko parti min bɛ yen o parti ɲɛnamayali k'o de bilali filɛ sen kan o siratigɛ la o taara ka hakilina caman jira kununko Tombouctoukaw fɛ yen walasa RPM a bɛ se ka jɔyɔrɔ fa cogo min na Mali yɛrɛ baaraw la o y'a sɔrɔ ADP Maliba ale yɛrɛ ni IRD olu ye taama kɛ kunun
URD ADP Mariba ye tamage ka taa se URD ɲɛmaaw fɛ ka jira ka fɔ a ka ca Ala fɛ u bɛɛ bɛ ka hakilina dɔ jira ɲɔgɔn na hakilina bɛ se ka kɛ sababu ye don n'a nataw la nin jɛkulu fila bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na hakilina caman ani jɔyɔrɔkow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili nataw la i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na ni lajɛrɛ sen fɛ Sénégal an bɛ Ala dɔn k'a fɔ Macky Sall kumana Ousmane Sonko kumana o y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Sénégal bi kodɔnbaga caman ye welewele da ka ɲɛsin Macky Sall ma ko a ka hakili to nin gɛlɛya in na ka d'a kan ko n'a ma kunnaja muso min ni maa digidigila don ko a laban bɛna balawu wuli Sénégal balawu min ni bolo tɛna se a dan na ko caman y'a jira k'a fɔ Ousmane Sonko jarakili min b'a nɔfɛ maa min bɛ se ka kuma in ban bi k'o ye Macky Sall yɛrɛ ye a ka bɔ ka kuma Sénégal ka denw ye ko n'o tɛ jamana bɛɛ bolo min kan kabiri yɛrɛma hɔrɔnya taara so min bɔra siɲɛ in na k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ maa 8 o de bɔnɛ nin na nin wulikajɔ in sen fɛ maa min joginna la k'a bɛ jɔ maa 590 o de joginna nin wulikajɔ in sen fɛ o kuma min n'o fɔra ni jinɛ ɲɛmaasaw ani médiateur n'o ye kɛlɛbana ye o bɛɛ lajɛlen ye Macky Sall wele ko a k'a lajɛ ka kuma k'a ka kuma o kuma an b'a ladɔnniya k'a fɔ dara fɛn min kan o ye Ousmane Sonko o ye lafiya dada ma liberté provisoire nka a bɛɛ kiiritigɛbolo tigilamaw olu ka bolo kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ siratigɛ la tuma min na n'u y'a bila jama de bɔra fan bɛɛ lajɛlen na kununko ka na kiiritigɛbolo o dalala la jama bɔra min kɛ n'u ye sira di Ousmane Sonko ma o tuguna u sen na ka bɔ palais la kiiritigɛbulon kɔnɔna na fo ka taa se Ousmane Sonko a yɛrɛ ka denbaya la n'a a nana laban min ma Ousmane Sonko yɛrɛ a ye kuma ta kunu ko ale kɔni bɛ min fɔ Sénégalikaw ani Macky Sall ye ko ni wulikajɔ daminɛlen ko Macky Sall ma foyi ye Sénégalikaw la min mana bɛn a ma a b'o kɛ min mana bɛn a ma a b'o fɔ wa ko ni wulikajɔ min filɛ nin ye nin man ka dabila tun ko fila don a fɔlɔ fɛn min n'o ye minnu bɛ yen kasoladen minnu bɛ yen n'u minɛna politiki na sira fɛ k'a bɛ maa 100 bɔ k'u b'a ɲini Macky Sall fɛ a k'u bila teliya yɛrɛ la a filanan kalafili min bɛna kɛ Sénégalikaw fɛ yen san 2024 ko kabiri kelen Macky Sall k'a fɔ k'a fɔ a tɛ candidat ye Macky Sall filɛ giringajɔ fɛn fɛn na wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛ ka mɔgɔw da tugu fɛn fɛn na o y'a ye kalafili min bɛna kɛ san 2024 maa maa ni a bɛna ɲɛkan fɛn ta k'o bɛɛ lajɛlen dabɔ kuma la ko a dabɔra o de kama o ladun Ousmane Sonko a y'a ja k'a fɔ min bɛ o la sa kɔni o y'a ye k'a fɔ Macky Sall a ka kunnaya bɔ a ka ɲɛfɔli kɛ joona k'a jira k'a fɔ san 2024 ale ni sen don kalafili la nin wulikajɔba in ni maa caman bɔnɛna nin na Macky Sall ka kuma la maa caman hakili la k'a fɔ a bɛna kuma Ousmane Sonko ta in kan a kɔni kumana ko nka ko k'a fɔ de k'a da sera Ousmane Sonko ka nin lahala in ma a ye ko a da ma se o ma tile kelen ni ɲininkali kɛ caman de y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko don ko yali jamana ko dogolen tɛ Macky Sall la ka d'a kan ko wulikajɔ min kelen filɛ nin ye tan n'a kɛra ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra kalama Macky Sall kana ka kuma kana ɲɛsin kuma min ma ko gɛlɛya bɛ Sénégal kɔnɔna na ko coronavirus kɛlen bɛ ka na ni gɛlɛyabaw ye ko dun kan fa a b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ ka sabati k'a da ma se Ousmane Sonko ta in ma fiyewu o de la caman ye ɲininkali kɛ ko n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa ko don ko caman bɛ kɛ jamana kɔnɔna na minnu kan k'a lase ko olu ta a lase ko n'o tɛ Macky Sall a bɔra ka min fɔ kunun ta k'a fɔ de k'a ye kan jɔnjɔn fɔ ayi k'a ma kan jɔnjɔn fɔ a sera ka min fɔ a la ni maa yɛrɛ bɛ se k'o minɛ o y'a ye k'a fɔ ko a ye dɔ bɔ couvre-feu la o min kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 maaw tun bɛ don so kɔnɔ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma Macky Sall y'a jira k'a fɔ ko a y'o bɔ a ma wa k'an bɛ waati min na comme ça k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 0 minuit ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma ko o de laɲininen don Macky Sall fana y'o laseli kɛ ko o sira dira maaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛrɛ in nin kunnafoni minnu dira kununko Ousmane Sonko ka lahalaw la a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ ka d'a kan Macky Sall minnu bɛ ko dɔn kɔni o y'a jira k'a fɔ n'a ma hakili to nin Ousmane Sonko ko in na muso min ni digidigilikɛla don masseuse a laban bɛna balawu wuli Sénégal bolo tɛ se min dan na kɔrɔbarikaw fɛ yen Ahmed Bagayogo Mangɛnɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabiri février kalo tile 18 ni Ahmed Bagayogo taara ka taa n'a ye Faransikaw fɛ yen nɔ lamɛnnikɛw ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ Faransi a taara da o de kɔnɔna na
a laban kɛra min laban in na ko o y'a cɛ ka taa n'a ye Allemagne jamana kan a taalen Allemagne o furancɛ kɔnɔna na kuma caman fɔra dɔw yɛrɛ kɔni hakilina mun don olu tun tɛ hakilina ɲumanw ye nka kunnafoni laban min dira fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ ko farigan kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ o fana kɛra sababu ye n'u y'a ta ka taa Allemagne jamana kan an bɛ waati min na komi sisan nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Ahmed Bagayogo la ni premier ministre kun don ni premier ministre don halisa ko o ye yɛlɛma don kunungo gouvernement la k'a jira k'a fɔ ko o bɛna yɛlɛma don a la fɔlɔ Patrick Achi n'ale fana Alassane Dramane Ouattara kɛrɛfɛmaaba ye o y'ale kɛ premier ministre ye makɔnɔni nasa la par intérim o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ahmed Bagayogo ka bana in caman kɔni bɛ ka fɔ a ko kan nka laban kɔni ye min o y'a ye k'a fɔ kɔni k'a fɔ ko kɛra ni la an bɛ waati min na comme ça ko ma k'a ni la ni maa a bɛ se k'o lakali député kalafili min kɛra Kɔrɔbɔrɔ jamana kan o jaabi kɔni caman bɔra RHDP o ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ ka bapti jɔ jɔyɔrɔ 128 na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ dɔw bele bɛ yen minnu jaabi ma di Yopɔgɔn b'o la Marikolo b'o la Port Boué fana b'o la o député kalafili min kɛra o dongo ni sigi kelen bɛ k'a jaabi kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ jaabi olu kɔni ma di fɔlɔ nka ko kunnafoniw y'a ja k'a fɔ jaabi fɔlɔ minnu bɛ yen ka ban o y'a ye k'a fɔ RHDP ale kɔni y'i jɔ ni jɔyɔrɔ caman ye ka sanga kalafili min kɛra sibiri tɛmɛnen minnu n'olu y'a ja k'a fɔ kalafili ko namara kɛra la Kɔrɔbɔrɔkaw ka jɛkulu min sigilen bɛ ka kalafili labɛn a ye wele se maaw ma ko ni min ma sɔn o ka kɔnɔni kɛ sariya dɔw bɛ yen o ka tɛmɛ o sira fɛ o ka fisa ni mankan ye o fɛn min n'o ye Ousmane Mahaman Nigerikaw fɛ ale y'a ja k'a fɔ kalafili min kɛra Niger n'a gɛlɛla k'a fɔ Mahamadou Bazoum ko o gagnera a ko a kɛra namara ko dan ye namara min ni ale tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ ale bɛ sɔn ko ale tɛ sɔn siratigɛ la a kɛlen bɛ ka papiye labɛn ni o ye plainte ye ka taa o ta k'o da cour constitutionnelle ale kɔrɔ sigi kɛlen bɛ k'o jaabi de kɔnɔ Ousmane Mahaman a y'a ja k'a fɔ a kɛra namara ko dan ye o ye namara labɛn kabini kalafili yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o ye fɛn ye bi min ni o ma bi ale ma fiyewu o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin min filɛ nin ye ni o ye Nigerikaw fɛ yen Mahamadu Yusufu ale kɔni ka waati sera a dan na o siratigɛ la o waati min sera a dan na ko a kɛra hɔrɔnya kɔnɔna na kosɛbɛ ka d'a kan ko a ye san 10 kɛ jamana ɲɛmaaya la wa ka tila ka jamana ɲɛmaaya bila a yɛrɛ ma ten ko o kɔni ɲɛna kosɛbɛ u ye foli s'a ma kunungo tuma min na ni musow ka don kɛrɛnkɛrɛnlen tun bɛ yen o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ye foli min s'a ma o y'a jirala k'a fɔ a bɛna jamana nin bila k'a jira k'a fɔ k'a bɛna bɔ jamana ɲɛmaaya la ko nka u b'a ɲini a fɛ a k'i hakili to kosɛbɛ Mahamadou Bazoum na k'a dɛmɛ ka d'a kan n'a ko k'a bɛ kɔ don jamana in na nin cogo in na k'a bɛ gɛlɛya an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisi in na san'o cɛ dun o ye kan bɛɛ de aw kan bɛɛ o waati la a to bɛ yen nka Sala Mamadu